CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adeliga waray witnye matome ngalomida te nesri mbadem te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jalife chama bisoro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo kata se humidificateur ma ani la jalife chama bisoro la jalife nuru mesoro chugudi ni te nesri san iba furku daile ni jamia kono ubayira ku e gayena o jaina ibika te nesri furku inda ki buli biribiri ningi senfa ka u jabala segere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jalife mene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku imara kada ka tombula bilibili wera kanga ke nesri client mbela jele ya sabbe be seka la jalife soro chugumina te nesri to kasage Boisson Blue, boisson la nyenema. Boisson Blue et boisson énergie sentier, minglanendo ni anka fruit ma famille. Ambe aula donia kafo que c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana am de melikama. Kabo boisson 100% énergisante ou minina. Wa, ota beide, saveur chama nebala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyogona chama ni aw mago be kunnafoniya wɛrɛw la an sigiyɔrɔ bɛnnen don Membu Alamine sugu ma Cɛbili Dramé ka yɔrɔ kɛrɛfɛ numéro 83 56 56 35. La dumuni filɛ mun kɛra tuguni i jɛ i y'a sɔrɔ o ka ɲɛ ma ni mun ye Budulayi o a bɛ ɲɛna ko ne bɛ yan e de kama e ka baarakɛla de ye ne ya e kunkolo de bɛ k'i dimi o ye saba ye Budulayi komi i ko k'i kunkolo de bɛ k'i dimi n tɛna k'e kama koyi n b'a kɛ Ala de kama ka taa ci fɔ tan nina ka fura minɛ ka na d'i ma n bɛ taa ɲɛfɔ a ye Lalia Abudu a wele ka na Abu, kigana manya na kigana. Manya la. Wow. Ewula. Awɔ. Awɔ sa. Awɔ ka fisa kosɛbɛ n bɛ Ala tanu. Jara. Awɔ. Ala nɔgɔya kɛ. Amina. Amina yarabi. Ne yɛrɛ kun sunɔgɔ la o. Awɔ o ka fisa o ka juru tɛ to mɔgɔ la koyi. Ka jiri lo. A ka ɲi. Abu. I ni balimamuso. Ala ye aw de don ne garijɛgɛ la. Aw fa ɲɛ tɛ yan tugun. N bɛ fɛ aw ka layidu de taa ɲɛ.
ko mana gɛlɛya cogo cogo a ka ɲɔgɔn minɛ i balimamusonin kelen de ye ne ye e fana balimakɛnin kelen don balimaya la a ka ɲɔgɔn minɛ ko mun bɛ fɔ mun na ɲɔgɔn bilasira don diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye ɲɔgɔn bilasira de ye nka n bɛ min fɔ aw ɲɛna ko mana kɛ cogo cogo aw kana ɲɔgɔn labila dɛ i y'a faamu aw kana ɲɔgɔn labila dɛ a kɛra ɲana ye o a kɛra n kɔ ye o aw ka ɲɔgɔn minɛ balimaya juru a kana tila aw la dɛ a y'a faamuya n b'a fɛ aw ko o de layidu ta n ye ma e b'a fɔ k'an k'o layidu ta e ɲɛna fɛn min kan ka kɛ e yɛrɛ ɲɛna bana ye jurumu kafari ye nka fɛn bɛ mɔgɔ la i ta tɛ a kɛra ɲana ye o a kɛra n kɔfɛ ye o ni ala sɔnn'a ma n bɛ min kɔni ɲini aw fɛ a kana ɲɔgɔn labila a kana ɲɔgɔn labila n b'o de fɔ aw ye a ka ɲɔgɔn minɛ ma an ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ ɲɛna ma e bɛ taa min an ka yɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ ɲɛna ni ala sɔnn'a ma nka n b'a fɛ dɔrɔn aw ka layidu kɔni ta n ye o de ka di n ye a kana ɲɔgɔn labila a y'a faamu ɲɔgɔn labila mɛ a tigi kɔ ma ni ala sɔnn'a ma o bɛ diya n ye nka nin bana in aw y'a dɔn ko nin bɛ ne na ka nin dogo ne na mun kama ma e b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la an sera na i bɛna yirasi cogoya min na n'i bɔra a kalama de ne bɛna min fɔ wali n bɛna min kɛ wa o ye koba ye wa ni bana dɔnna n k'o de fura sɔrɔ ka teli nka n'an y'a dogo o fana ye ko wɛrɛ dɛ nka nin si tɛ baasi ye an ka dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'an bɛn n'a fura ye ma i hakilina tigɛ ma dɔn an filɛ dɔkitɛri minnu bolo nin ninnu bɛ solution sɔrɔ a la i y'a faamu n'ala sɔnna ma a bɛ ban pewu n'ala sɔnna ala k'o kɛ bana kɔni ye jurumu kafari de nin kɛnɛya kɔni ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma yara ala kana aw don aw kamanagan ko la ala ka hɛrɛ ka n'aw ye a y'a faamu ala k'o ni dɔn kuma minnu kɔni fɔ aw ɲɛna kɔni aw kana ɲinɛ nin kuma Nadia mun kɛra ma e bɛ nin bɛɛ fɔ mun na ne bɛ nin fɔ walasa an ka ɲɔgɔn bilasira de ka ɲɔgɔn ladi o n'o tɛ ko wɛrɛ tɛ koyi ne tɛ nin ye wa Laliya ne tɛ nin ye wa kana kasi sa bana kɔni ye jurumu kafari de kana kasi i y'a faamuya n ye min kɔni fɔ an ɲɛna dɔrɔn a kana ɲɔgɔn labila kana ɲɔgɔn labila dɛ ka ɲɔgɔn minɛ ayiwa baasi tɛ ala k'aw sɔn ala ka hɛrɛ ka n'aw ye i kunda ma kun ma kun e bɛna mun de kɛ e Burulayi e ma dumuni kɛ e bɛ fura ta n'i y'a ta i dumuni kɛ bali Burulayi n'o a y'i bɔ k'i bin ma furali ma dɛ banabaatɔ dɔw bɛ fura ta ka sɔrɔ ka dumuni kɛ dɔw bɛ dumuni kɛ ka fura ta ne bolo a bɛɛ ye kelen ye Burulayi i bɛ dumuni de kɛ fɔlɔ o la i bɛ fanga sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka fura ta i ni cɛ baraji n'i ye dumuni kɛ sisan ni n ye fura ta ne yɛrɛ bɛ taa reposer dɔɔni taa da n'o tɛ cɛ tiɲɛna kungo bɛ ɲɔgɔn cɛ i ni cɛ i ni baraji Burulayi o kunkolodimi ye sɛbɛsɛbɛ de ye sɛbɛsɛbɛ de don i tɛ n ye sɛbɛsɛbɛ dimi yɛrɛ yɛrɛ de bɛ kɛ ala k'a nɔgɔya n'i ye dumuni kɛ i bɛ sɔrɔ ka fura ta y'a mɛn ne bɛ nafolo y'a mɛn taa i ni cɛ Bonjour à tous. Bonjour. Bon, Moro, bien. Hier, moi, j'étais absent. Bon, j'ai fait exprès pour d'être absent.
mais nous est chèque bla tiro là. C'est comment ça m'entend bolo bigake. Chèque. Oui, chef. Ni bla mission mon sera gagné nako. Affirmatif. D'accord. Maintenant là. D'accord. Bon, voilà, en fait, Abdul, encore félicitations. Merci. Parce que voilà, il y a baigné barola, il y a 7 heures pile. Il sera barola. Abi? Oui. Et puis, il y a 7h15. Encore félicitations à toi aussi. Merci. Donc, quoi faire? Chèque. Et puis, il y a 7h30. Mais dans tout ça là, peut-être qu'on a acheté toi, tiens. Chef. Hein? Tu vois, il y a Aïcha Tina. Hier, Aïcha m'a dit à ma politique. Et en plus aussi, il y a pas de problème pour répondre. Il y a un endroit où Aïcha avait un problème. Atina. Et il y a un endroit avec Tari. Aïcha est très indisciplinée ici. Parce que les gens disent très disciplinée, tellement au Chibou. Aïcha, mais pourquoi tu es ici là? Chef, vous voulez que je vous dise et puis, nous voulons que nous Jimmy, nous voulons que nous soyons crédibles. Bourlay? Eh, Bourlay? Eh! Bourlay, t'es. Et puis en plus, Aïda, elle est là. Bourlay? Ah! Ni chey. Kan meme no. Ça va? Eh, du. Ibe kene ma bi o kadi. Mi ga Bourlay de ni. Awa gardien ta chene ya. Ko bala ko ma ci boutique là de. En plus la porte est ouverte. Awa gardien kungulu msani te mugwe na maire. Wallahi. Ko ni ay mukila ibe baga kulo ba ko ni bari. Ay mukila. Ibni sigi kur ko na no de bia. Oui, bon, ça fait plaisir au fien. Aw funa go sa mo ko ma kuma do la. Jonga cheti. Ay no akan e ki sigi meta kata. Allah. C'est pour ça que j'ai fait exprès hier pour y gagner. N'a d'abord comment que blal ni mission na. N'a donc quoi faire entreprise veut tagato de mais. Tawolo de entreprise bolo. Ka donc ka bega la do. Son go bega démission papier là ben kabla. On n'a sur moi mo to tini d'ici ko là. Donc on renvoie totalement. C'est-à-dire que nya famu ñu ci anno c'est-à-dire que kula barka bo entreprise ko ko sebe ndandro entreprise re ma entreprise chama ne ko na la bi ni patron ko dundro chama yere sago ni yere black bararola wa ku sagola alors que bar entreprise ma dabo kama nan be an jere kan fara nyoka entreprise d'avance là c'est vrai net entreprise ma entreprise ko en better c'est comme une famille nan be an se ba ma an be sago be sura ko na la mais Aïcha fɛn fɔra bureau kɔnɔ ne ɲɛna I kɔfɛ ani yɛrɛ ɲɛna mais dɔw bɛ m'olu ta ba la mais pour cette fois n y'a effectivement nkalon tɛ ka da yɛlɛ I yɛrɛ jogo de don mais ɲɛ b'a la janni ne tɛ yan nɔ ko kow bɛ kɛ u bɛ fɛn fɛn fɔ e ma ja jogo b'i la mais komi bɛɛ bɛ ne papilo dɔn ne ye mun fɔ n b'o de kɛ n t'a to ka ne mun Aïcha e bɛ tila ka ne sɔrɔ bureau kɔnɔna la I ka démission papier avait non déjà là-bas. Il a signé dedans et toi tu es renvoyé. Hein? Donc, sur ce, nous avons voulu là. Avec la BF, mais nous avons déjà avant. Donc, voilà, on est bi, nous avons déjà la j'ai. Donc, nous avons fait la j'ai là. Voilà. Donc, sur ce, on va peut-être bâtir la barre là. Donc, c'est comme ça. Chef, il y a pas mal de chef, il y a pas mal ça, chef. Hey. Eh, eu vou ganhar em recalei com
ni papa dun. Bashi foyi t'u la. Walayi bashi foyi t'u la. Jenny fo ni yafara ma dɛ. Ne y'a essayer ngo ne bɛ don ko kɔnɔ ja to o ko ninnu ɲɛdɔn. Ayi e fɛnɛ ka problème min ye i tɛ mɔgɔ ka avis ɲininka k'o la c'est ça qui m'énerve chez toi. O b'a la kuma dɔw la dɛ. Ne tɛ nin fɛn ninnu dɔn. Ne fana bolo ŋ'e bɛ nin ko ninnu kɔnɔna de la. Ayi secret ni fɛn ninnu ne t'olu fɛ o. Parce que a caman bɛ taa bana ni fɛnw bila mɔgɔw la ne t'o fɛ. A bɛɛ tɛ sa. N t'a fɛ. A bɛɛ tɛ sa. Ne ba nin to yen ne t'a fɛ. N t'a fɛ a kɔni ma diya n ye mais bon. I m'a dabɔ a kama o. Yafa ma o ko la sa. I yɛrɛ y'o ye i bumu ne sigilen don i ka so kɔnɔ. I ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin. I tɛ to ka pantalon don k'i tigɛ k'i bɔ i yɛrɛ la. N bɛ n ka fini la. I ka lajɛ k'i yɛrɛ bumu k'i sigi tan tɔ. Mais ne tɛ muso furulen de ya. Muso furulen ka fini don ta de tɛ de. Ne ko muso furulen bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye wa? N'i furulen n'o tɔ la i tɛ pantalon don wa? N tɛ nin dabila. Maa tɛ fɛ k'o kuma yɛrɛ mɛn a tulo la. Ko jɔn tɛ fɛ k'o kuma mɛn e buramuso wa? Awɔ kɛ. O tɔ la e cɛ de ye furu wa e buramuso de ye furu? Ne ba tɛ ya. Ayi i sigi yan k'i ba. A t'a denw bali pantalon don na. A bɛ lagare bali pantalon don na. Fini o fini ka di lagare t'a dɔn wa? Munna i t'i pari i cɛ ɲɛkɔrɔ? I tɛ ɲɛ yɛlɛ i ka ko dɔw dabila. I ɲɛ yɛlɛ dɛ. Nin ko in ye ɲɛdimi de ye kɔnɔdimi tɛ i y'a mɛn? I ɲɛ yɛlɛ. Ayiwa. Ala cɛ i bɛ se k'i sigi cogo di? Ma t'i sɔn a bɛ tan a bɛ tan. I t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye k'i bɔ ninnu ka namugu la sogoya la. Boisson Blue, boisson la ɲɛnɛma. Boisson Blue ye boisson énergisante ye min dilannen don ni anw ka fruits-mafɛnw ye. Anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que i k'a min pour que i k'a dɔn différence min ani boisson tɔw cɛ. Boisson Blue nana anw dɛmɛli kama ka bɔ boisson 100% énergisante minni na. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ, saveur caman de b'a la. N'o dɔ ye Grapez, Watermelon, o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Mayembugu Alaminɛ sugu ma, Cɛbili Darame ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. Numéro 83 56 56 35. Kadijo dɛ. Kadijo tɛ nin na dɛ, ne bɛ ka kuma min f'i ɲɛna tiɲɛ de don. Il est temps walayi i tɛ to k'i pari i cɛ ɲɛkɔrɔ hali ni n'i cɛ fila bɛ salon kɔnɔ. To i ka pantalon dun sa. E y'a kuma fɔ ne ye o don. Ne ye n pari mini jupe dɔ la. Jupe fɛn kɔ cilen dɔ la k'an yɛrɛ bila propre sexe ni 15 ans dɔ la. Mais maa y'a wuli ne la ka ne la moloya. Ne ko ale de y'i ka fini san ka di ma. Walayi ne ye ne buramuso ye. A bɛ ala cɛ soit i bɛ taa soit ne bɛ taa. Ale ma ye furu ka na o. N'a denkɛ de ye furu ka na. Ou bien i t'ale ka bila la dɛ. I b'a denkɛ de ka bila. N'o de ko k'i ka si k'i jɔ i bɛ si k'i jɔ. N'o de ko k'i kana fɛn fɛn kɛ i b'a to yen nɔ. Mais muso kan k'i pari cɛ ɲɛkɔrɔ de o. Tiɲɛ la n terimuso n jiginni la nin yɔrɔ in na walayi. Kana sɔn nin ma sa. Ka ni buramuso ka kuma lamɛn sa. Ni buramuso sugu ninnu e t'u dɔn. U bɛ ni mun k'i la u ye yɛlɛni jɛ k'i fɛ ka sɔrɔ mun b'u ŋaniya la Ala de b'a dɔn. Walayi. N'i ye se kɛ e buramuso ye bi walayi a bɛ muso filanan furu ka di i cɛ ma. I sigi yan a bɛ taa denmisɛnnin dɔ ta ka n'o fara i kan yan. Mun denmisɛnnin ne yɛrɛ tɛ denmisɛnnin de ye. N b'a fɔ cogo di? A bɛ taa mini jupe donna dɔ de ta ka n'o fara i kan. Ka na i ka mini jupe dɔ k'i ka pantalon dun ma ye. Nin bɛɛ ye Pablo de ye o. Nin bɛɛ ye Pablo de ye. Nin bɛɛ tɛ Pablo ye dɛ nin bɛɛ ye e yɛrɛ de parce que e de m'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Muso bɛ se ka dɛsɛ cɛbakɔrɔ la cogo di? N y'o f'i ɲɛna ka dɛsɛ. Kuma o kuma a tɛ sɔn a tɛ sɔn. I t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye k'i yɛrɛ bila i ka musoya minɛnw na dɔɔni. E k'a to ne ma ni Pablo nana su in na ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛna min don a tulo la. Oh ça c'est ma copine. Non ni yɛrɛ de don walayi. I bɛ to ka nin dusukolo sugu ninnu ta. Mais ni e fɛnɛ ma to ka nin conseil ninnu di ne ma ne b'o idée bɔ min. E fɛnɛ kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko ayi. C'est vrai que i m'i ka denmisɛnninya kɛ mais o ko ninnu dabila walayi. Mais problème t'a la. Ala su yɛrɛ bɛ ka ko est-ce que ne tɛ sira ɲini wa? Kelen. Awɔ. Ne ma baro kɛ. N nana ɲɛ da i kan ne san terimuso. E tun bɛ ka taa ne tɛ se ka tile fila kɛ ka sɔrɔ ne bɛ e ye. E tun bɛ ka taa yɔrɔ dɔw de la. Ne tɛ ka taa yɔrɔ si. Ne bɛ ka na e de fɛ yen. Ne tɛ da i la o. N'o tɛ e bɛ pressé ka taa. Ayi sa ma pressé sa mais su bɛ ka ko n bɛ n boli ka taga. Ni karisa kan ka ɲɔgɔn ye. N y'a dɔn. N y'a dɔn. N y'a dɔn k'i tun bɛ ka taa yɔrɔ dɔ la. Fo n ka taa so k'an ko k'an jɛ k'an bila n ka lugu la i yɛrɛ ɲuman na.
E t'a dabila o. E t'a dabila. A dabilalen man di ne ye dɛ. E t'a dabila o. Patron. E tun bɛ min? Ne tun bɛ yan. Hakɛ to tantɔ bɔ ne ye san ka tɛmɛ. K'an bɛɛ awɔ. Misu. Awɔ k'an bɛɛ. E terimuso donna a depuis a dontɔ o y'a sɔrɔ ne tilala n ka surveillance la ne bɛ da la fo k'a fɔ a bɛ ka bɔ waati min na. Komi a mɛnna dɔɔnin bɔ n t'a dɔn mɔgɔ suguya min don o de kama n ye boli ka n'a lajɛ min bɛ yen. Ayi i changer siɲɛ kelen sa don kelen e ka changer ba in. E b'i sa cogo de la o. Ma jo b'i la o. Kaki se ka bɔ ka taa di sɛnɛkɛla kuma dɔw la. Alhamdulillah ne tun bɛ ka taa aw fɛ yen tantɔ yɛrɛ de Gogo. Ne tun bɛ ka bɔ n sen na fo so fo aw fɛ yen. Gogo ne mago ba de b'i la. E mago ne la. Ladiya. Ne bɛ sogo la wa ou bien mun de don parce que ne tɛ ka foyi de faamu dɛ. Ni n filɛ sugu ne la tantɔ e bɛ ka i yɛrɛ kɛ cogo min na e bɛ ka ɲɛ filɛ cogo sugu jumɛn na? I b'a dɔn dɛ e ka temps yɛrɛ tɛ ne bolo. N t'a dɔn kun na n bɛ k'an jɔ. Gogo sabali sa ne mago de b'i la na yan. N lamɛn sa. Ne bɔra n sen na n ka so fo ne bɛ ka taa fo aw ka so n bɛ ka taa aw ka so ne ni e bɛ bɛn n bɛ kuma i fɛ i b'i jɔ k'i bolo kɛ taa mɔgɔ la mun kɛra? E bɛ ne ɲini mun na? I ka fɛn dɔ de bɛ n bolo. I ka fɛn dɔ de bɛ n bolo. E Gogo mun kɛra? E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ Gogo. E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ jumɛn? E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ jumɛn? I bɛ fɛ ka mun fɔ? E bɛ se ka miniti 5 di yan n bɛ fɛ ka kuma n'i ye. N bɛ 2 minutes d'i ma o 2 minutes i b'i teliya kuma fɛn fɛn b'i fɛ i k'a bɛɛ fɔ sisan parce que ne ka place tigi bɛ ka ne kɔnɔ en même temps ci wɛrɛw bɛ ne na mun tɛ e ka nin kuma ninnu ye quoi. Jɛnɛw i yɛrɛ tɔgɔ? N tɔgɔ ko Abdurahmane Jara. Monsieur Abdurahmane Jara. Yala fɛn o fɛn bɛ ka fɔ ko dɔnniya b'i la compétence b'i la tiɲɛ don wa? Je suis sûr que mɔgɔw bɛ min kɛ i m'o ɲɔgɔnna kɛ ka taa information ta gauche à droite k'i ka CV gonfler. Non, tonton tɛ. Fɛn fɛn bɛ ne ka CV kɔnɔna la ne yɛrɛ de y'a bɛɛ dɔnniya ɲini n yɛrɛ de formation kɛ ka compétence ɲini donc o de la u bɛɛ sɛbɛnnen b'a kɔnɔ yen barisa a man di ne ye ka fɛn sɛbɛn n ka CV kɔnɔ min dɔnniya tɛ n na don min na ni épreuve nana a bɛ kɛ échec ye bon ne dun bɛ sera échec ɲɛ. D'accord. C'est vrai que fin caman b'i ka CV kɔnɔ. Tu as beaucoup de diplômes. Oui. Tu as des projets. Oui. Tu es très ambitieux. Oui. Mais mun na bi e bɛ fɛ ka na baara kɛ ne ka entreprise la? A ka di ne ka don entreprise la vu que n yɛrɛ fɛ ka dɔ fara n ka dɔnniya kan ça c'est personnel donc en plus n bɛ fɛ fana n ka créativité min bɛ na k'o kɛ aw entreprise la pour que entreprise fana bɛ se ka fanga sɔrɔ halisa a tɛ i n'a fɔ ne de bɛna fanga don entreprise la mais juste que bɛɛ fana n'i ka dɔnniya don voilà donc ne fana bɛ min dɔn n bɛ fɛ k'o kɛ aw entreprise la a bɛ se ka yɛlɛ cogoya min na. Ça c'est très bien. Le fait que tu as confiance en toi, c'est déjà un atout. Non, au cabinet, là, ça veut dire que fais le c'est très bien. Bulle du sere ya fani ma Gogo mama de mangene. Mari mangene Gogo. Gogo cancer de sein yira la.
an taara an b'a kɛ cogo cogo an ye traitement sugu bɛɛ lajɛlen kɛ analyse de bɔra ka ko yira la ko traitement yɛrɛ bɛ daminɛ 1 million de la gogo ne bɛ 1 million bɔ min gogo ne jigi e de ye yan Bamakɔ gogo e ma deli ka ne degun foyi kɔnɔ ko e ye ne to a kɔnɔ gogo mun e t'i dɛmɛ gogo ni jɔrɔ lo ni ba ye gogo ne b'a kɛ cogo di Lalia e ni kun donc e ɲinana ko e ni ba ye ko mun kɛ ne la e ɲinana n'u bɛɛ quoi a ye burujali mun da ne ka ne kɛ mɔgɔ na sugu bɛɛ k'a fɔ ne b'a kɛ tan ne b'a dun tan e ɲinana n'u bɛɛ quoi a bɛɛ ma k'i ɲɛna a kɛra quoi est-ce que a kɛra quoi donc i kana na fɔ i bɛna ne lajɔ i ka manamana kan fɔ la k'i bɛ n'i ka bama ɲɛji ninnu bɔ ne ɲɛna hali ni ba sara ne ka foyi t'a la Gogo kan'o fɔ sa gogo sabali sa e gogo n bɛna lajɛ ka poste dɔ d'i ma d'accord ok oui diyara ne b'a bɛ tila ka tɔ ɲɛf'i ɲɛna kɔfɛ diyara n kojugu MTN Baraji voilà foli tɛ koba ye mais ce que je veux c'est de me prouver ta capacité de me prouver que tu es compétent ne mago bɛ de la ka qualité o d'accord n y'a faamu dɔrɔn ni Ala sɔnna ma n tɛ bɔ aw jigi kɔrɔ d'accord Eva c'est ka bilasira D'accord. ok merci tonton merci bonne soirée Tiens. Ma fille, non, je suis très content. Ah non, ça, tu l'avais dit. Mais Nini fait. Déjà, le fait que Dalemba est là, ça prouve quelque chose. Ça veut dire que Fendova là, qui peut nous servir. Donc, on va en profiter. C'est vrai que mon manquant qu'à Green Kada Mogolate, mais là, on verra bien. Merci. Je sais qu'il ne va pas nous décevoir. Je le sens. Pablo wuli e ka wuli ba in su kolen na mun bɛ ne bɛ fɛ ka kuma i fɛ dɔn i bɛ wuli de bon ne tɛ kuma caman yɛrɛ de nɔfɛ kuma mama fɛ kuma fɛ a k'a da bɔ ne ka fini donko kuma yɛrɛ de la ale ma ne furu ka na n'i ye so in kɔnɔ dɛ ni mɔgɔ ka ɲi ka ne ka fini donko kuma fɔ o ye e de ye Ansu ne pa e mana mun na ne fɛ ne mago de b'i la e mago bɛ na mun ne bɛ fɛ ka kuma i fɛ de kuma jumɛn ne ye mun kɛ o donna ne jo t'a la ne kun man ka boli ka taga ne yɛrɛ kun b'a da a lawuli o kama ne siranna de ne nana bi ne pɛrɛnnen don a pɛrɛn mun kama ne nana n yɛrɛ d'i ma o k'i bila o la anw situation compliquée de don ne ba man kɛnɛ dɛmɛbaga fosi tɛ anw na ne t'a dɔn n bɛna kɛ cogo o cogo cancer de sein de bɛ ne ba la a ka chimiothérapie kan ka daminɛ fo 1 million a wari ka ca kojugu a ta bɛ a terme laban de la
cancer de sein juguman bari bala n t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo ni ko sugu bɛ kɛ n ma wari sɔrɔ nin dɔrɔn de ye ne ka dernier chance ye sisan n t'a dɔn n bɛ wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ deli yɛrɛ de. Ada belum kasih ni. Amina don. Urku sering kan? Ni o tɛ solution wɛrɛ tɛ ne bolo si wɛrɛ fosi tɛ ne ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo ni o de b'a to ne ba bɛ kɛnɛya ne labɛnnen don. Bon, o ton information ne y'o ko bɛɛ dabila. Ne t'o ko kɛ bilen. N dɛmɛ n b'i deli n dɛmɛ. A ma s'o ma e ka wuli ka sigi. Ni bɔra nin ko min bɛɛ kɔnɔ, n si tɛ ko ɲɛnɛma ye quoi. Ni Ala ye fɛn min kɛ o de ka ɲi. Sigi. Ya, kɛ a ka di ko ye. Maa man kan tɛ ka ne ka fini don ko kuma fɔ. N'a bɛ fɛ ka dɔ kɔrɔfɔ fini don ko la, a ka Eva kɔrɔfɔ. Eva de y'a den ye. Eva yɛrɛ tɛ fini ɲɛnaman don yan. K'a bɛna n'a da don mɔgɔw la. O tɛ suko ye o. Non, fara bɛ la, o ye kunkolo ma ye. Han? Ala kɔnɔ ma b'a da don kuma la. I ka fini don, hali sini ma b'a da don a la. Ne t'a ka esclave ye dɛ, je suis pas votre esclave. A bɛ mɔgɔ yɛlɛma ka mɔgɔ. I tɛ ne ka bɔ ne la. N'i ye fini kunda don, hali sini ma b'a da don a la. Ne yɛrɛ m'a da don, i ma fini ɲɛnama de don. N'o tɛ bɛn i ma, i bɛ taa kɛnɛ ma. I tulo bɛ ne la. Tɛ ne ka bɔ ma ɲɛ wɔrɔ. I tulo b'a la, a bɛna da la. $1,500,000. I bɛ nin minɛ. I bɛ taa banque la. I bɛ taa bɔ. Ne tɛ foyi k'i la. N y'a di Ala kama. I ni ce. I donna n jigi kɔrɔ bi koyi. Non, ma se foli ko ma. Ala k'a sara i ye. Ala k'a sara i y'a ɲɔgɔn caman. I ni ce. A jara i t'a dɔn i ye mun kɛ n t'an koyi. Non, a ma s'o ma. Wuli. I b'a furakɛ. Iye fala fanda soro manzi wasoja lama. Iye fala fanda soro manzi wasoja lama. Senge wimo bila kucha mambala. Senge namo bila kucha mambala. Senge maji. Hey, vala, fanda, soro mazi, wasoja lama. Ça va? Ne kun taara chèque ko la bobo de ni cɛ dɔ ne yira. Ni ma ka situation ɲɛf'a ye 1,500,000 chèque de di ne ma. Mun de bɛna k'o la? Ma ka banako kɛ. Awɔ. 1,500,000 ni cɛ? Ni cɛ 1,500,000. Ni se ka maa fura ye ka ban pewu. Maa fura ye ka ban pewu walayi. Ani docteur donna k'a ye malaise dɔ kɛ.
Malaisie. Awo. Malaisie. Balaga bine. Abina yɛrɛ ma docteur y'a ta ka don n'a kɔnɔna la. Non, ni mɔni ni m'a fɔ a ye k'a ban pewu kana jɔrɔ bilen. Kana jɔrɔ bilen walayi. Mɔgɔ bɛ sɔrɔ dugulen sanfɛ halisa maa min bɛ nin di mɔgɔ ma ten. Mais ni chèque b'an bolo ko maa ye Malaisie an b'a kɛ cogo di? O bɛ b'a la. Mɔgɔ furakɛ o. Docteur! Docteur! An yɛrɛ kun mɛnna kɔnɔli la sa o. A ko kɛra cogo di docteur? N'o tɛ an ye wari sɔrɔ, i ɲɛ tɛ chèque yɛrɛ la. Deli ka wara ye o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nɛsiri n badenw te Nɛsiri kɛn bɛ ka tɔnbola belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbola min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nɛsiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné o ja in na i b'i ka te Nɛsiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nɛsiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nɛsiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nɛsiri clientw bɛɛ lajɛlen ye yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nɛsiri tew ka sɛgɛ. Cara, notre mesure, Kalabankura, 30 mètres, 93, 93, 74, 10. Faites confiance à Global Study Consulting pour vos projets d'études à l'étranger. Job Event, agence de communication événementielle, commerce général et prestations de services.